Au Folendo, aujourd'hui est le 7 octobre 2025. A kadinye akani video in akala se Segu Tungara ma horanya la bonya kono. Segu Tungara I Folendo. Mena mi fo malien on ye plateau tigi nega kuma kofe ke doni bagaw de ta komunu be dolo don katu sigiga plateau sanfɛ bi horanya la dambe la I malola de. Ko parce que ko dekoro kuma na ko Bamako be na ɲɛji bɔ Bamako be na gɛlɛya sɔrɔ a y'aw profiter ka dɔnnibaga dɔw wele minnu ko k'olu nana ni dolo kuma ye jamana in kɔnɔ minnu ko k'olu ye dolo masaw ye n'u ko ko Bamako ka k'u da k'u hakilila tigɛ ko fosi tɛ kɛ aw malola bi dɛ ni fɛn kuma kɛ dekɔrɔ kun malola dɛ aw kuma ka karamɔgɔw kɛ waliju ye Bamako sigi kɔnɔ anw ye Tamasere kalan k'a dɔn de Segu Tungara parce que Segu Tungara ko k'i bɛna ne ka video garder ko kile 47 kile 49 ko dekɔrɔ ko Bamako bɛna ɲɛji bɔ Segu Tungara hɔrɔnya la I kan ka bɔ ka kuma dɛ minnu ye karamɔgɔw ta plateau sanfɛ ni dɔw ko san 60 ko gɛlɛya fosi tɛ se Bamako kɔnɔ dɔw ko san 30 est ce que dɔnni yɛrɛ kuma aw bɛ se k'aw sigi bilen ka taa dɔnni kuma fɔ bilen wa est ce que hɔrɔnya yɛrɛ la aw kan k'aw da waga bilen k'aw bɛ kuma dɔnni kan wa aw kelen kelen kuma na aw ka video bɛ yen dɛ wa a y'aw labɛn dɛ a y'aw labɛn parce que n b'a fɔ aw ka labɛn mun na jamana in a y'a kisi dɛ n'aw ma jamana in kisi wallahi mɔgɔ jugu ninnu b'aw bɛɛ da k'aw kantigɛ kelen kelen a y'aw sigi o kan Segu Tungara n bɛna min f'i ye yanni nin ko in bɛ na opérateur économique dɔ bɛ Mali kɔnɔ j'étais la première personne k'a wele n ko karisa n ko Tamasere dɔ bɔra su na ne ka cɛkɔrɔba denw y'a ta k'a ci ma n ko komi mobilibaw ka ca e de bolo kasara bɛ nalen mobilibaw kun n b'a dɔn I dɔnbaga caman bɛ yen mobiliba bɛ minnu bolo n ko n'i y'a dan ne ma a y'a ka mobiliw jɔ nin moment kɔnɔ a ko ne ma ko ok n ko kasara bɛna don mobilibaw kun dɛ n ko Tamasere an y'a kalan de wa an b'a dɔn de a tɛ sɔsɔ an y'a kalan cɛkɔrɔba min bolo Segu Tungara mori tɛ koyi wa boli tɛ so a ka so kɔnɔ a bɛ san 100 ani san 3 de la bi wa hali sɔgɔmada in a taara ka foro kɔnɔ bamanan don an ye Tamasere kalan o de bolo n'o ye Bakoniba ye a bɛ san 100 ni san 3 de la Segu Tungara ni an ye min fɔ Tamasere k'a tɛ sɔsɔ depuis IBK ka waati fo bi Segu Tungara donc video in dekɔrɔ ka video in n'a sɔrɔ Segu Tungara ka karamɔgɔ dɔ kun ye nin fɔ bi k'a waleyara ko Bamako bɛ ka ɲɛji bɔ bi sawusa e bɔra k'a fɔ mɔgɔw ye ko waliju don ko kira don plateau tigi minnu ye dɔnnibagaw ka fɛnw partager minnu kun bɛ ka bɔ ka ne ka kumakan gosi ni Bamako kun ma gɛlɛya sɔrɔ tile 47 ou bien tile 49 kɔnɔ non ça c'est fini dɔnnibaga bɛ bɔ de ka ko natɔ ye k'a fɔ o la an m'a fɔ ko faamaw ka saraka bɔ koyi an ko de n ko an y'a préciser fɛnɛ de ko Bamako bɛna gɛlɛya sɔrɔ parce que Mali ni ye Bamako de Segu Tungara ni Bamako kasira o ye Maliko bannen ni Bamako ɲɛji bɔ o ye Maliko bannen de maa o maa bɛ village la région kɔnɔ a bɛɛ jigi bɛ Bamako de hali u ka minɛnw bɛ bɔ Bamako de ka taa u ka marchandises bɛ bɔ Bamako de ka taa Segu Tungara hali u ka mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔfɛ olu bɛ wari ci Bamako de kɔnɔ wari bɛ sɔn ka transférer ka taa u ma mais ni Bamako ye ɲɛji bɔ a ma nɔgɔn dɛ bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ Segu Tungara o kama a don an ko de u ka don maakɔrɔw ka soju la an m'a fɔ k'u ka nin saraka bɔ dɛ an ko k'u ka don maakɔrɔw ka soju la maakɔrɔw de tun bɛ se k'a f'u ye a ye nin ko in kɛ a k'a kunbɛn mais u y'a kɛ lagosi dɛ i ma sa dɛ Bamako bɛ cogo di Segu Tungara donc n bɛna min fɔ adamadenw ye Tamasere ye tiɲɛ de i bɛ wuli de ka se laturudala fɛ yen k'a k'i ka ko filɛ kolonifila fɛ k'a k'i ko filɛ mais ni ko bɛna jamana kɔnɔ Tamasere dɔnbaga de b'a dɔn k'a fɔ yanni a bɛna diɲɛ filɛli fɛn bɛɛ nana Tamasere sɔrɔ yen Segu Tungara depuis IBK ka waati fo sisan an ma sɔsɔ nin na koyi hali an kumana sɛ min kan n ko sɛ ye message de n ko jinɛ sɛ tɛ wokuloni sɛ tɛ n ko message fort a nana o de di ka na ye n ko sɛ dabali de banna ni kɛlɛkɛminɛ min filɛ an ka jamana in bolo kabini Ala ye jamana in da ni kɛlɛkɛminɛ ɲɔgɔn mana jamana in kɔnɔ ka tila ka na ye ni 22 tɛmɛna ni kɛlɛkɛminɛ ninnu tasuma bɛ don u la n ko sɛ nana message de di n ko ni 22 tɛmɛna jamana faamaw kana foyi ɲɛɲini ka taa fɔrɔn na dɔrɔn n k'u sago bɛ sɔrɔ n ko ka sɛ in sen siri k'a bolo siri ka mobili yɛlɛ a kan n ko sɛ nana message min di sɛ yɛrɛ kan ka k'a saraka ye pour que ka jamana autorités kisi jelibɔ ma dɔw bɔra k'o la gosi mais 22 tɛmɛnen ni sisan cɛ Segu Tungara ye hɔrɔn ye dɛ kɛlɛkɛminɛ joli tiɲɛna maa joli ni bɔra 22 tɛmɛnen ni sisan cɛ sɛ de ka fisa wa olu de ni ka fisa Segu Tungara min ɲininka i y'a faamu ne kumana opérateur économique min fɛ a k'a fɔ a fɛ mɔgɔ bɛɛ u ka bolimafɛnw jɔ joona sinon kasara bɛna le mobilibaw kan minnu bɛ taa doni ta minnu bɛ bɔ jamana kɔfɛ ka don a ma sa a balolen don an minnu bɔra k'aw sigi plateau sanfɛ
ko aw ye dɔnnibagaw ye a ye dolo masaw ye ko foyi tɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔ ko Bamakɔ k'i da k'i latigɛ ko diɲɛ gɛlɛya kelen k'a tɛna Bamakɔ sɔrɔ mais est ce que bi aw bɛ se ka bɔ ko Bamakɔkaw b'aw lamɛn wa a ye bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ a kana jamana ko kɔnɔ asidiya nafa foyi t'a la parce que karisa de ye nin fɔ mais n'aw fɛ mɔgɔw tun ye nin fɔ bi aw tun b'u kɛ jinɛ ye Segu Tunkara i folen don dɛ n ka bonya b'i kan mais hɔrɔnya la i kan ka bɔ ka tiɲɛ fɔ ni ko bɛ dɔn ni ko tɛ dɔn i kan ka bɔ k'a fɔ ni tamasere tiɲɛ ni tamasere tɛ tiɲɛ Segu Tunkara i kan ka bɔ k'a fɔ diɲɛ ye i folen don